Musa
Nadi Babali, Nabali, Nafalulu. Imala Balina, Conodeli, Nabali, Nafalulu, Borudaboli. Mwana Kurwali Baludiana, Marudu Mundiale. Aparega Lava Agushamangale. No one is saying that I think a lot of Mundial, get those Mundial. Okanto Wabina Ori Lava, Lava Mudi for Masu Mundial. Gabriel, you know what I'm going to get you. Thank you. Why you don't want to Japan and I Japan and do you? Don't want to complain that I complain what they do on some of us on the way. Me would have a Gafaguru, Caprabamule, and I come through. I throw it was at him on the Babu Kunyamale, Jandaba Kunyamale, Control Kunyamara Sutu, Kunyamati, Vrimana, Vrimabrakala, Almongrama, Urudin, you look for it to see some Mulaka for the day you have one. Blabla, Urudin, to the Tanabula Frenu. Muzajak. Nale muzi ni dala bala, wamola le. Koko zulugu ni ngala ara zulugu. Koko zulugu tale la ara fole ba yando ni mo yani mo fenga. Dala ngi bala ku tanga ni wale jaba ko ba dire na wala brala. Muda mo biya bla no ngalo bla no lo fen la brinde. Sino dulu la wa jamuru samnu. Aburi ji guro ki fela wara kan dulu ni ki dala ni musa. Ni man sa ta sa ka ko bilen ngala le. Kawaya mo ba ko ma ara wi je ki maria da ja go fole. O wala le wala kawaya Rosu Mundial na kaya ya moro kubarigani. Ntulo dinu ngano balagande. Amama amanya, bila mlango berada. Ngama amanya, mo baga boli mlango berada. Na wala tumuna bila mlango. Wasalo da imadu naba afeke mogo bane mogo mabane mogo caman ba ye mais sengula le be ka dɔgɔya sengula man ca bilen Musa yan bɛɛ somari mais sengula man ca Mali bɛɛ soma mais sengula man ca dɛ soma ma e mago tɛ somaya la min dusu tɛ somaya la i miiri de a somaya la mais i sigilen kɔkɔ fɛ i b'i ta sɔrɔ ka to kɔkɔ fɛ Musa ka jota ka ala tɛmɛ ko ka to tɛ garo tigi tɛ namara tɛ mɔgɔ sɔrɔ tɛ suguruba ta tɛ mɔgɔ jɛnɛ tɛ olu bila muso n'o jɔn mako la bilen k'i seli ko wɛrɛ kɛ so o tɛ tama nafa ɲɛ dɛ mais e tɛna kɔrɔ bila i bugudala ye adamaden bɛ bugudala sɔrɔ so kelen tɛ bugudala sɔrɔ adamaden bugudala adamaden tufan ne ma bugudala ye mais bi bugudala kɛ turu wa bugudala kɛ dugu de wa a tila tiɲɛ ka bɛn bugudala ma tewu Musa a fana gafura wɛrɛ la i bɛ diɲɛ fɛn fɛn Musa ni kɛra ala bɛ bɔ ka ala su ala ka se ala ka jago bɔ ala ni ma k'i fa de ba fɛ ni sara bi don jangaba kɔrɔ sabu i ni ba i fa de ba mais Musa kɛra i fa fɛ k'i ba fɛ mun ala tɛ sɔn ka jaabi bolo bugudala ye Musa ni bi taa fɔ ko somakɛ ni jelikɛ tɛ somakɛ fɛn dala man di somakɛ man ca mais sengola man ca de bɛ so somakɛ cɛ mais sengola man ca sengola i ni su la dafara wa de i ni su dafara tigi ni su dafara daga tigi ni su kunbɛnba tigi ni su a barikɛn jelikɛ bɛɛ fɛ n taara fɛ a si jɛlen jelikɛ la o tiɲɛ de Ngamo manya, bila miyamo berada. Yang sama la sinu. Wajib nak berada di sama la. Boleh miyamo sama saja juga la. Mama manya, bila miyamo. Yang boleh nyamang go boleh jamale, boleh miyamo berada. Itu cuma mau berada. Mama mana ni kau baju je? Boleh mau berada. Ia nak kau maju dulu ke? Aku mau apa? Udah berani sini. Ni mama mana mau berada muda. Jadi lah jangan itu. Ini mula dulu kan. Ay, beli kaya punya lah. Amang punya, umat punya.